San am taa daminɛ ni motikaw fɛ Gawokaw ni motikaw fɛ ye fala ye Sneki n'o ye école karamɔgɔ ka lafasajɛkulu ye ale y'a yira san tɛnɛn tɛmɛnen sa ko dɔ kɛra ten min ye denmisɛnninnakaw ye ko ka se ka olu dɛmɛ kalan bilali ni san cɛ denmisɛnninw ye kalo kelen fifa kɛnɛma fala ye yanni kalan ta cɛ ko ka kalan hakililajigi kalanw kɛ u kunna fɔ ma ko cours de vacances denmisɛnnin minnu bɛ ka daminɛ sa kilasi fɔlɔ ka taa se kilasi 9nan ma olu bɛ a la dɔw fana b'a daminɛ kilasi 2nan ka taa se kilasi 9nan ma o ye Gawokaw ta ye min ye nin kɛ ye sa Sneki ale de kɛlen don k'a sigi sen kan wa k'u b'a kɛ fu fɔla k'i yaasa denmisɛnw o se cogo min na ka faamuyali kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na yanni kalan ta ale cɛ n'an bɔra ye fala e bɛ siran Bamanya Yorosokaw ko Bama kɛlen don ka fiɲɛ tigɛ Yorosokaw la dɛ fala ye u ka kɔ dɔ de bɛ yen dugu kɔ ko yen bi kɔni ko Bamaw cayalen don a kɔnɔ kosɛbɛ Bama ninnu fana u bɛ ka bɔ u bɛ wulu de minɛ fala ye n'u ma wulu sɔrɔ u bɛ mɔgɔw ka bakɔrɔninw m'olu minɛ dugudenw kɔni jɔrɔlen don bi u kana na se denmisɛnninw ma don nataw la sa ko ka welewelema da kɛ ka ɲɛfɔ ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ ni Bama ninnu na fala ye min ye Yoroso ale kɔnɔna na n'u tun bɛ se ka na jaralaka dɔw ta ka taa n'olu ye o tun bɛ fisaya ko la kosɛbɛ k'olu k'u dahirimɛ o ka fisaya ko la kosɛbɛ maɲinankaw jagokɛlaw olu ye wulikajɔ kɛ fala ye ka ɲɛsin sɔrɔdasi minnu bɛ yen n'olu talen don baara la sa yaasa pont flottant n'o bɛ baji sanfɛ ka se ka olu dɛmɛ o la sa préfet ni sous-préfet kɔni min ye sefawari 60 ɲɔgɔnna ye o taara ka di u ma sa ko k'o kɛ ka u boloma dɛmɛ k'o fara u ka dumunisɔngɔw kan minnu bɛ Bafula bɛ pont flottant ko in ale hukumu kɔnɔna na jeunes ma olu de bɛ baara la ye maire ye foli ta n'u ta ka ɲɛsin juraw ma nin baara in na chambre de commerce yɛrɛ y'a jira sa ko yanni ninnu ka na fala ye ko bɛ kun ɲaaminen don nka nin waati in na alihamudulilayi taa ni ka segin bɛ ka se ka kɛ pont flottant in ale bɛ ka baara nɔgɔya u bolo wa min ye baara ye don o don wolomasiri tabaw bɛ a ka su ani tile mobili kɔni caman olu sera ka tɛmɛ Kayikaw olu tun bɛ ɲɛnajɛla fala ye u ka équipe min bɛ sa n'o ka ndolatatɔ ye ale tun taara Bugunikaw fɛ yen tɔ minnu tun kan ka ɲɔgɔn dan kɛ yaasa ka se ka yɛlɛ ka taa première division na Nganaw ka kɛnɛ kan championnat na olu kɛra gale ye Bugunikaw fɛ n'o ye ASK ye ASK a kunbɛra Kayi bɛɛ lajɛlen fɛ ntɛnɛn tɛmɛnen bɛɛ lajɛlen bɔra dugudenw dugutigiw kabilatigiw ka taa se maires ma supporters caman ka se ka ninnu kunbɛn Kayi marabolo Kayi dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka tila k'a ɲini u fɛ fala ye yɛlɛli tɛ ko ye dɛ k'u jija u ka se ka jɔyɔrɔ ɲuman sɔrɔ première division kɔnɔna na Mali kɔnɔ Douanza denmisɛnninnakaw n'a maakɔrɔbaw n'a musow ani kafo min bɛ Douanzakaw fɛ fala ye olu fana ye dileki bɔ han u ko sisan kɔni ko fo saniya ka sigi u ka dugu kɔnɔna na o la sa denmisɛnw ni kafo maaw kɛlen don k'u bolo di ɲɔgɔn ma min ye u ka kin minnu bɛ yen n'o ye kin belebeleba 5 ye bolofara 13 min bɛ olu kɔnɔna na sa ko ka olu jibɔ siraw bɛɛ lajɛlen dilan yaasa dugudenw bɛ se ka lafiya cogo min na nin waati in na togodaw ani sigidaw kibaruyaw o b'ale kun cɛ